ولو كره المشركون، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله، أرسله رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين، وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. الحمد لله رب العالمين، تنوب عليه دافع بلمو مسدو دافع بتكيدو دافع بمدو وجرى دافع ميو مجميو أمبد مكاكا الله تعالى كميلا، أمبد مكاكا الله تعالى كتيالا، أمبي وعلى التنو أيائر التنو بمبه ألالا كتمفبك. الحمد لله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أما على التنوكا بركنا كعلى ولمنو أكنيموكا أدولينا بغني على بلبلي نعمة الهداية، نعمة الإيمان، نعمة الإسلام. النعمة ولا قرة لي أنت من ينبه أميغو ويكانا نعمة ويلي من ينعمة ويأسلام ينعمة على فنسريالي من غير أما كأنغاندا كبلاكا ندين إسراكا ni ala ka fonsira kunde amunda sorode. والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. على دم ما كان ما بيا جاك بلسركلين وعلي أياركم مجم يعرك لك تشيني أياركم مجم نين دين إندلي أما أني كاكولش الدين السمرة تليكو ليلو تا واجبيا أيركا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى. كو عليه مسمياك تشيديش أرسل رسوله ألم ياك تشيديش محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. وكفى بالله شهيدا. ألا وسر الشيري على كلك تشيديكو ألا يرى الشيري بأكا إيا أنغلو تجيو على الشريعة بأكا. سورة المنافقون الدمنا على يودف كم منافقون بافع أندر على الله أندر الله هرلا أندر على كافوي مودي تيجي كوتشين تدا بكرة كلوتش كونغا على بالشريعة كافوي كونيا كتيجي. من يا
ako alimiya ka cidechi bil huda ni kandai wa dinil haqq ani ni chedine yuzhirahu ala ad-din kulli wala sakanu ban dine tobeka ko koray dine tobe fo fena note dine ala yoro kelele inna ad-dina 'inda Allah al-islam onga to mun dambe ni abu fuma ko dine islamaya de be korota obeka kuma be fuka tashi alkiyama sanga silima wi ala yare kallai ko ala buke walau kariha al-mushrikun ko halni flangafu yo kon halno majja flangafu kado islamaya jugula baba o kulu flade qur'ana ko islamaya ko kulu miye kateme kulu beka kulu fla akulu folo al-yahud wa yahudi uta islamaya fe islamaya fe uta nyeta fe uta jidil fe uta yirwal fe uta uluta fe de uluta tenda shidoy uluta enda fe de yo famu dro ko kula ba mi wona tenive bila fiyo ya ibina dumini mangutu mai ala ye ko ni abita gubita akone de tafe karsa ne mafia mani ko ne tafe ko islamaya kombe mamun yoro kusube akulu folo al yahud wa yahud akulu flana walladina ashraku mamun yudfara alaka flanga fote ala fe ate ala kilibadiya fe ate liman yakuma kafe arab alaka kishini khasla flabema alaka do anam gauche ambi sharia kurokura alaka kilibadiya ka sharia kurokura alakira ka cidiya alakira mi ni ala ya cika ke hine ila alamin wama arsalnak illa rahmatan lil alamin ama e muhammadu ciki ke dore ko foki ke hine lil alamin davebe okay davebe ejere nyam masi o bede be alakira la horma sallallahu alaihi wa alihi wasallam okay kiranda mantu وسيأتي يبي لا كلف وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم من تومن تمنا نيو أمة شندرو عرب وحلك ولك عليك السنة في الكون في الخلق شدي جامن تمنا ومن دونغا حلك لكو كما برو برا قرآنكم وداتو عليك رأي ربلو لكم من صلى الله عليه وآله وسلم بسرعة على أمته أما دونغا ko halni kaba kun fina ya rani kaba fina ba an jama hakilla bi singa tikete bisinga dongi daka datuguti ko sande nato nga alakira sallallahu alaihi wasallam ni kaba kun fina abe dum sokono abe fuka bo ba fuka kira tugodi ko kaba de laka fi manto do kuna hakilla ko sanji do nga tasuma de borala ko halaki kale bisra wa ma adra mubajira la ko ni jidi alkira kun srambe kuma be min wana inuhu naka mo soro nuhu ka mo soro onywana kana ka mo soro min wana lutu ka mo soro onyonga na le mandun soro mi shuaibu ka mo soro mandun mun halakira ka koro min soro onywana kana ale mandun soro adanga samuda ka ulu mun baro boray fu ala sura la kana alkira dana yasa sallallahu alaihi wa alihi wasallam كفار كرم ياكلسي ياكلتك وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم الله تعالى ما كفى بك من تنيانغتا أبدا وأنت فيهم كاسر إيرين مبلو لبو جلا ياكلسي مي من دون دو سرو كتشيدو ينا أي no e bafani cliché ndo ki manduna abada umana cheni ke chukochu otuso o nga don ba do wi ay sharu minge ko ni may ni laylui ni ma alakra hakillat ke pew kana alay flana faraka wama kana Allah mu'adhibahum wa hum yastaghfirun ko Allah ta'ala make fana kwa bunyangata kasoro ba ala ya fadil
kore haleti tanke wi ya fayini na ala fe o be tubi ka segima ka bu jurumula na ala bi ya fu man tu halaki man to munu halakira ba sira ro do dila ala ko aw be joya aw daye yen nte tubi era sira di aw mabli ndaw nyena fleblere nga bada nyena fleli ayo ki ala kira mandumi ala kira bunya kama ayib samanje mi ga ala kira وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون فاستغفروا ربكم وتوبوا إليه أي يا فين أما في أكتوبي كسي علما جونك يستغفروا شيء أنا دون برضو كنت من السلف كيف يهلك ومعه النجاة قيل وما النجاة قال الاستغفار أكون لكم ما بحالك شغلي ككيشي تيبولو ككيشي كونو تيبولو ككيشي منا تيبولو أي روكوتي كو كبيرة تيبولو ساكيكي ولي كبيرة تيبولو ولوكيكي كو كمانا ما بحالك شغلي كسورة كيشي بابولو كيشي منا بابولو كيشي سرا بابولو يا آدم أدي توتو يجيلا وما فندي سورة كمني كو كمانا مؤمني بحالك شغلي ومعه النجاة كسراني كيشي منا بنيوفي وكو دون بايما كو ديجمي قال الاستغفار أكو استغفار دي بدا ودا تجرمنا يا فايني كو على في كتوبي كسيكو كبوالا كا يا فاين على في سوليوشن ودا فوي تجرمنا دوتي ويا فبا تجرمنا على كو با كو جري تشغو تشغو اتسكا جرمو يا فا ايرا كوكو يري تشغو تشغو اتسكا جرمو سباكو اما على بمجمع على كده كدوولا ومن يغفر الذنوب الا انت جنب جرمو يا فدي حالتي وكمانا بسكي فولو أمبا بعدون كوتة سينابلي نوي حكي سكي فولو من درا ويك على كرير بلوليتو صلى الله عليه وآله وسلم أفلانا وي نام بتوبي كبوالي جولا كيا فين على في أنا بدون فنا كوي استغفارو توبي كما كادلو أبى ما نفدينا نتوبي فرامبينيوغا غني استغفارو كم ما من دلقسي أتفوي بيكا والي جولا إبي يا فين على في كي تكوجو من كلا ibo ka ko kay ise bala ibolo bala itabala itadabla Sayyidina Ali ibn Abi Talib ko akoye moye mamun uko bare ni be komi be ka yela alala emay arakira ka kuma kando be sallallahu alaihi wasallam ko ni misayre de tubi ini misali mi gara wali jugo koro kella ada mamin ni misala adabla ko kuma ko ni mato foyo era mi re kala ni misarola ba so an fe mo be istighfaru kaka ke wes abi ya fayini ko mina ko keli re be sina o wati kele ni korofol Allah astaghfirullah alaka ya fama ko abi tamana ka korofoli ni mo burujaldo astaghfirullah alaka ya fama ko abi tamana ko keli أبوركم من السورة أكمل أستغفر الله لك يا فما ما قل أبو بولا ذرا بتلفونتا أبراني بورنتي نا ما كان دوم بعد أتي ويه يرنجناي أتي يا فيني على في أتي بودا بيبي جوني على شيء جرم كولا ويه كيا فيني شاي ويه مانتو إنغا دلها فلاداي وكمانا ويا فيني هل ني إتامين ما دو كنت كين وكيبا وكنت بعلك رمضان فانا ندغو كولو نيانكما سي الله تعالى كا حلقتنا نو يبه حلقي نابني فم فلاد دولا كلم بولو فرو وبوراي نو يعلك رسول ما يلمنا كبوا منتوم جلا صلى الله عليه وسلم وفلاني وبتوان بولو فوق تاسي القيامة سنة سلمة نو جون كتوبي كسي علم من تاب تاب الله عليه ني توبرا على بك توبي منه ni John tubira ala baka tubi mine anga sigango ala ka hine foite mimbe teme abe John weleli minge kana tubi ayere ni yonche ni ko bani yonche e de ba yini ko bi ni minche na fanga ka boitay wal mani ka sorosiri be atikila wal mani ba atikika baradala e de bi chesri ka mo yini ka duinache e de bi chido unchi ama ede be benyini inaleche
أنت عليك سرتي له ويعلم دون يدشوي إلا من رحم الله قالنا كفى مبايا أو نبي على كاسوس أو نبي كجولا شونيتلي قال ده بكيكا تشيدون شي أوما على بكيكا ويل بلا أما الله تعالى بكيكا كما أنفي أين يافين في بيا فأما أي توبي كسيما باكا توبي منه أو أبي مورين بلي ما منو بعلى كانني ما منو كبه وي إتافك عدبلا دبل ما فرات إتلا فرات إتلا ما تعالى كوا عدبلا سيما بسويلا يافين في بيا فيما هل لنا كجو كذا هل لا كذا قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا أو ميدان سقوائركم كانت شيطانك تاني ياسود دانال ويجمع كي جيت على كهنا يا روي شيطانك دندولا بلي بلي كان عدم دينا أبا جي إكونا كافو ala be soyela bile ede ma delika nige eni ala shaw do ko tubi be fenye shaytan bo wayu jugi kono shayatidul ins ulu fana be to ko kuma kan fo itlo ko nu yaay ko ali do ndo iballa ka silji tati kana misrila tubi balaka jugi kono e be do yelelati karsa eni misri aja janba jugi tikera ona nywana kana we itato ki jigit ka ala ka hinana shaytan ba fakatani ni tara ko mi ne esero danga le tisigibli kuma be ba yini ka dole fara ko juga na adama de jigit ka ala ka hinana kuma be aba yini ka dole fara ka wala juga kada ka ale revolution na manye ko naluma kuma do fo ko ni manye tufa sugo dunko ki ka dunki fashion bara ale ka tetela na ale ko ni nan la hara surobli ale kon ba se ko be ke sa ala sosola wa ma adra jeni fi دنيا فكيتك سجاله دنيا فوق على تسعين من تاب تاب الله عليه لما من توب على بكتوب منه إن الله يغفر الذنوب جميعا جروب بي على دباب بيا فا nga asharti a condition of tubing mali tubing ke chonyuma inni misara korolela e ko indabla e ngania chenti taka fo iti segeli ngondu mabli abada fuka tasika saya in sabab mana dafa jurumuna a jurumu boyana chocho ala biya fima insha Allah ta'ala ni wali hakaw bala sa o be sharti ke nani we ibe mo ka fon seguma mami ni ika jurumu de wal nafulu numbe bulu koroy bani tubira ni yenin sabake eta to nani na e ka mo ka fon seguma anga jandola a caman kan bɛ kwa tubira wa abugumbe wal warkai o nafulo bale bolo ye ale balombe atigu balombe abu don nga o war nun tisegide ale kon labene saba ka gina ba keno awa akotete de ni tubi ni wala o de ato abu fanga ngolo shi kusebe jurumu becce ka jumu nga jurumu munu ni adama don sembula adama de hakka bula olu kungo bi caya parce que alni ala ya farema sida dakun bini minche o tadlo ne bito nga ni be ko fe adama de kon be wele kana tubi de ma kada ka ni ni kuma ngun fana fo do ba meri wala hakem nun benena olu sarali sitenebli olu nyene boli chugo fuite ne bolubli o kuma halni ne ma tubi bli nyene bo chugo tene tayla bli e ka tubi sa e ka kototo alama na soro e ka tubi chetigi wal haken nun sigi baliye desedo atibolo de asegili sede te iye no te niya kibolo bi ati shibolo bana ambe ka ko sigi kata alama inna allaha ala kulli shay'in qadir ko bengena boli sebe alay ngani fon segili ko ni sebiye e ka tubi lone betode fika moka fon seguma ina ala che no ya fara bana moka fon buru seguma anga tubi chaya kaya fayini chaya alafi kaya fayini chaya alafi udeni mantu gadana ya flana o kosa anyon wele kana ala israyam kanyon wele
kana sabatima aslamayaka alai ni kuma kanu fo alkirak min ayat 70 kala ka chaya ya ayyuhalladhina amanu taqullaha isra alai haqqa tuqatih alan yasran yachiyelela wala tamutunna illa wa antum muslimun akana so akasafa ka so islami haqqa tuqatih alan yasran yachiyelela ode ma min be kotoy ala yɛrɛ jati de jeyini kama a bɛ wale ɲuman kɛ ala yɛrɛ jati jeyini kama an k'an jan dɔw la dɛ maa dɔw bɛ ala ɲɛ siran y'a dɔn ala ɲɛ siran ye baara dɔnnibaw ye sariw minnu kɛ n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ fɛn kelen dama de fɔ o ye jumɛn ye ala ka yamarukanw i b'a sɔrɔ maa min bɛ siran ala ɲɛ a cɛsirilen don ala ka yamarukanw labatoli fɛ maa min bɛ siran ala ɲɛ a bɛ ala ka ladilikanw gasi sigi ala ka danw a b'olu kɔlɔsi nka nin fila si tɛ adamaden nafa f'a ka sɔrɔ a kɛ kun ye ala jati jɛɲinini ye tuma dɔw adamaden bɛ ala ɲɛsiranya baara kɛ nka ala de bɛ dusukun dɔn innahu alimun bi zati sudur dusukun kɔnɔ ko yɛrɛ yɛrɛ ala b'o dɔn ala b'a dɔn e ye nin ko in dabila a dabila kun tɛ ala ɲɛsiranya ye koyi ala ɲɛsiranya baara kɔni don nka a dabila kun tɛ ala ɲɛsiranya ye i siranna gasiw de ɲɛ i siranna maaw bɛna min de fɔ i siranna a diɲɛ kungo de ɲɛ awa a b'o cogo la baara ɲumanw fana kɛli n'o ye ala ɲɛsiranya taamasiyɛn jɔnjɔn dɔ ye o b'a sɔrɔ maa dɔw b'u cɛsiri baara ɲuman dɔw kɛli fɛ a kɛ kun tɛ ala ko ye koyi karamɔgɔkɛ a fɔra ko mɔgɔ dɔw de ye y'a dɔn mɔgɔ tɔgɔ ma fɔ dɛ an bɛɛ dama ka kan na nka cɛ dogolen ɲɛ b'a yɛrɛ la adamaden k'a yɛrɛ filɛ o de y'a to dɔnnibaw b'a kɔn k'a sɛbɛkɔrɔ kɔn adamaden ka i ka baara kasudu kɛ mɔgɔw ka yeli walima mɔgɔw ka lakalili i ka baara la o de y'a to baara ɲuman baro bɔ man ɲi ni ala y'i dɛmɛ k'i ka walejugu min sutura ka n'o baro bɔ o cogo kelen in na ni ala y'i dɛmɛ k'i ka wale ɲuman min sutura i ye nin wale ɲuman in kɛ a b'i ni ala cɛ o to i ni ala cɛ ka n'a lakali bi anw da ka di pɛlɛ n'i ye ko ɲuman o ko ɲuman kɛ i b'a bɛɛ lakali hali n'i selila dugu tila fɛ so kɔnɔ ni dugu jɛra i bɛna baro hali n'i sunna ni mɔgɔ si t'a kalama i bɛna baro maa dɔw tun bɛ na salaf o bɛ nafila sun kɛ don caman na hali u ka denbaya t'a kalama jango ma ne m'a fɔ k'i ka denbaya k'a dɔn k'i sunna ko o ye haramu ye dɛ ka d'a kan hakimu dɔ ko ten a ka kalanden y'a ɲininka ko hali maa bɛ ikhlasu i ka baara dogo ka se hakɛ jumɛn in na ko i seko damajira bɛɛ la k'ali b'a bange ka se hakɛ jumɛn in na ko hakɛ la ladege yɔrɔ bɛ sɔrɔ i la hakɛ min na ladege yɔrɔ bɛ sɔrɔ i la hakɛ min na o kɔrɔ ye e denw ɲɛ b'a la u ma deli k'a ye don si k'e sunnen a laban i denw bɛna miiri ko karisa kun tɛ nafila sun kɛ tuma dɔw la a fɔ i denkɛ ye a fɔ i denmuso ye sini ye nin don ye walima nin ye nin nafila sun ye a bɛ sun a ka sun nege d'u la u wele ka na suntigɛ kuma i n'u ka sun tigɛ tuma dɔw la o ye hakɛ ye hakɛ min n'u bɛ nin ladege u bɛna dɔn an fa tun bɛ nin cogo in na wala an ba tun bɛ nin cogo in na o y'a dama ko ye nka an ye min fana fɔ nin cɛ in n'o ye nin mɛnɛ salaf a ka su kun ka ca nka hali denbaya tɛ bɔ a kalama sɔgɔma a bɛ dumuni t'a bolo o hakili la ko a bɛ t'o dun baarakɛyɔrɔ la a b'o sadaka tɛ sira fɛ a bɛ na fɔ su fɛ n'a nana su a bɛ dumuni a bɛ don caman su hali a ka denbaya t'a kalama jango ma ne kɔni bɛ min gɛlɛya i ma ni ala ye maa dɛmɛ ka baara o baara dogo ɲinɛ o kɔ baara ɲuman ɲinɛ a kɔ ala jɔn ɲuman dɔw tun bɛ to ka dugawu de kɛ ko ala k'olu ɲinɛ u ka baara ɲumanw kɔ walasa u ka ji di baara ɲuman na ko nka ala k'olu hakili jigin u ka walejugu la tuma bɛɛ walasa u ka to ka ala yafa deli ala u ka siran a kungo ɲɛ u kana taa don a ɲɔgɔn na wɛrɛ a ka hakili to nin na dɛ tiɲɛ yɛrɛ la n'i ye nin kuma ninnu fɔ bi i fari bɛ faga ka damatɛ mɔgɔw t'a fɛ ka foyi kɛ bi min tɛ dɔn n'a t'i ye n'a tɛ lakali
موتا فيك فوي كبي فاكا سروفين بدون أبيه أبي لكني آخر زمان إما ميجا كداني تقومنا ها إسلا ابن أبرو نيشونا بفعل بك برو دلا كدون كيشونا تكملوا لا رما دبسيكا فوي تنانيكا وكو فولي رأي عيني كافو أني نانا يردولا نجدي رماني كوكا كاين تانكي أتكي ما ينسيسي أما كوريكي إكوا كاين أكاين إمان غالون تيجيو سيجيما غال نيكونغو دورا هاي نشونيدو نما فوكو حرام دو نما فوكو يغا شومبالا جيبيده نيدي كو منو هل ني يرا جرا تسانغا اتشماين كوسوبه ابسونغا ما سما كما دوبلا كانا كودوما na fe do be foli dabla ma deliga fe ya o toro mena dedi chema kwa e fajiri abina soro misila a joka ba kuma fa mi e akumbina ke ko wa nyeben kafara ni misila nanga ne bi dene shumbe ala musashu toro ba kwa ma akika siliki kuin kaba ko ya ko ngai ga shun yezra parce que sili toro ba ere de yoyi ayrema nga shun ale de yolaka وبعد ما دبلا بيالا يا يكون ما شاء الله ماني ما شاء الله دينا بامور الحمد لله والله هل عندنا ألم سوا الحمد لله من سيبوك يا قرآن يقولي قالوا الحمد لله توني بلانين تنفونا أنا دبلا كوي كرام كي أبانا دكوي إما أسرويانا بي مغوكو سيلتو فيلمي كابلا فكا nafla la bara kwani bara ma mini fardate ulu dugoli de yimido ka dugo kol isiko da majrala khawfan min ar-riya yara nyesranye kama naka ni kuma korote ko ni mama e bara ma do ke kenaka ko koroy ko ya yara jira bi duskundela nga femunu be adama de wele kata ama ani femunu nga suru ani femunu na jarila halite yara jira lay allaba nyuma ya do fo ke ba o gara mo go tura be kaba ko yola mi to ki tanu nay Allah ba atna kitabulu illa wat do faraga ko men kama Allah ba mo go te mi do wara min kalama da wono fara ana adama di mai don bo ko te ko wale mani wale jugu pa kelingele be ye wale jugu srata ko wale jugu ba fo de ukhti al ma'siya ukhti mbal mamshu ni ala ko takudo ke anno ka dongo abe dore o ba tokele wele ko ala batu fana biti at-ta'a ko fana ba fa ukhti mbal mamshu kana bi kabi son ko do ma fa la ba ko do anga don ba do bien na to fo rahimahullah wallahi ya fo don do ay to wajula ko akwada ma de fila qualité ko do dabo yere jirati hakilla de ire ni ala ceyba adam ne kuma mina yere jiraf an jiti hakilla ko nga yere jirabi chu adama de ka to bara ire ko abike era kuma ko injate bika ko ka ala jati kama yere ka jati de moga nga modi na nguna ni manganchi ni fe damne di bede be kanela me kuma abika dula ko ja fo chugo nyana ko be shetane ka wahabi angan chugodo ambe dama ka kan kuma ina wallahi ne tay nyo akili jigi dama ate kumbe mado kabara tuhuma ko kanya da sania ambe dama ka kan kuma nguna parce que kuma do la shetane bidu ila ibn kon nungali ti bakala era tafle kubaire ngabe jaybulu allaba be kitabulu ide allaba ni ka fon fenate don ifarti funi e ma na furu tugube wa ko tanke mu deli jamana uti ga chinya dabo o bora la sa to ere keme ni camera de mana ni ma buluda eni camera kanna ka fo karsa fla alhamdulillah le de gabti kono ale de ni ko finance ale de aketa alaka kimanda alaka boda kan wana haqqa tuqatihi dika ale ibe komin kay ba ka ala jati jeni kama mo boy ka jatila
يكون منك على جات الجن وكان مو كان سكيك مو كبركة دا كنا ده فناني رجرة كلي دون بوكوتي لا تنتظر شكرا من أحد كان بركة دا كنا كبو ماشيو قرآن يا أنكلو كده إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا أما أو دمني أما ما من جاء أو يامباك على جاتي دي كما لوجه الله لا نريد منكم جزاء أنت السرايني على ولا شكورا أنت حالي بركة دينا كن يقرأ هاي شندو نما كرا مغمي شريعة كسرفة أكاكاو كبركة دا nga amanga e nyumangela de kabarka da yini amanga ne kana yini de iyere kala ikhlasu la ikhlasu be kala ne koy aba kala ne de ko no gonde de daka ni bara ko yuma do kel ko damne shaytan be da chama de yere ere tun hakilite fo ila ko damne na fo ala jeyini nga bina daw yele alhamdulillah ni ngoni barani may be ala jeen soro nga ni abi ko jam wo fana de e ma do bi ko ja sigi dala mo e ma do bi keta ha wora kar say ni fi lata carrière ni fi lata allaba faranga bina tuwa ka ala jeen kansa e bina fewro miri o mo ko katanu ni no mo ba yeli mi no mo bi apprécier mi itlo bo o ko ko kana joka barka da kono mabudu kana yini ko mo do ki barka da kana kar sa tema ka nyumandon oda ka nyumangen digi bonena atema ka nyumandon kwa kon ma ya dama iba sura jona na de hali merci aka jona ke we ga sirayo e adama ala jeyinin de kama abu yana yoro a jona no ayifo amifo aya don yo ama don yo tichi fe eni ni agelene aka gelene ngani de kayde nanzira kan yere kalanna ni bi nyuma min ki adama de wal ni bi ko nyuma min ki ala kula aka ala jeyini ni kama ika tay chife mo boy hakilla on deserandila be de sigibe ay nyuma ya ko nke mami fo ka kaka jonde fo ka o borobo jebedi dɔwɛrɛ b'u kale k'u t'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ parce que k'a y'a kɛ min ye k'o ma dɔn a ye alors o b'a sɔrɔ e ta in kɔni ma kɛ ala de kama ala ka bɔda kan ye ɔ ko an kana sa f'a ka sɔn an ye silamɛ ye aya filanan fana u b'an wele ka na ala ɲɛ siran ma aya saba in bɛɛ a bɛɛ b'an wele ka na ala ɲɛ siran de ma o kɔfɛ sa a ye aya min tugu a la o ye alakira sallallahu alaihi wa sallam ala y'a majamu ko ale de muhammadu ci kunfiw cɛla n'o ye larabu ye huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum a ye ciden ci ka bɔ u yɛrɛ de la u yɛrɛ dɔ don koyi u b'a dɔn koyi u b'a dɔn u b'a danbe dɔn u b'a bɔkolo dɔn u b'a ka tiɲɛtigiya dɔn u b'a ka danaya dɔn yatlu alayhim ayatihi ale kira ka baara fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye a bɛ kuranɛ ayaw kalan u ye aya munun jigina abu kalaw kira ta kalan ne koy yatlu alayhim ayati ala kira ka bara folo ala kele ka ka cidiya fo ko abe ala ka ayaw kala uye a cira ma munun ca aw e may ba ngaw dilaka wafdu do wuli kana ala kira sallallahu alaihi wasallam delegation do wuli kana ala kira ku ka ñoom faamu Qur'an ko la ko kuma dɔw de b'a kɔnɔ minnu tɛ bɛn olu ma n'o tɛ k'a tɛ ko mina fɔ kuma in bɛɛ tɛ bɛn olu ma ko kumaw b'a kɔnɔ olu ka di u bɛ bɛn o la ko nka kumakan dɔw b'a kɔnɔ ko kira k'a lajɛ a k'olu falen ka dɔ bila olu nɔ la kuma foyi tɛ sen na bi min ɲɔgɔnna ma fɔ ka kɔrɔ كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم لا تبي كافر لو سجلي بي espère do ni intellectuel do to ka ma karne professeur do si non vraiment ko aya do be qur'an ko no do ka na laje
silamɛya ka sariya dɔw bɛ yen an bɛ don min na i ko bi 21e siècle la k'olu dɔw kan ka lajɛ k'a b'a siècle fɔlɔ o mɔgɔw fana ye nin kuma kelen de fɔ e ma kura fɔ u nana alakira yɔrɔ sallallahu alaihi wasallam o ko an bɛɛ tun bɛ min na yan an ni mɔkɛw tun b'a la yan an ni faw tun b'a la yan n'o ye an ka alaw olu nɛni e ka kuranɛ fan bɛɛ olu nɛni kan na o yɔrɔ bɔ a la i ko ka dɔ bila olu nɔ na olu falen b'an ka hakililaw an ka laadaw n'an ka tabiya dɔw bɛ yen i b'olu kɛ nalomaya kow ye olu bɔ yen i k'u remplacer n'o kɛra an n'i bɛ bɛn kɛlɛ tɛ anw ne cɛ ala ye ayatu min k'a fɔ alakira sallallahu alaihi wasallam ko kira k'a f'u ye ko a man ka ale ta tɛ dɔwɛrɛ ye ka wahayu min bɛ jigin a kan k'o lakali ko ale tɛ se k'a falen ka bɔ a yɛrɛ yɔrɔ ale ka kuma tɛ min y'i ka kuma ye i b'o de falen alquran kalamullah ala ka kuma don ko kuma na ale a man k'ale ye ko ale b'a falen ka bɔ a yɛrɛ yɔrɔ o se t'ale ye silamɛya ye kabako diinɛ ye ni alakira tun y'a tɛrɛmɛ kununko a sɔrɔ silamɛya t'an bolo yan bi o de y'a to silamɛ ni ni kafiri bɛ kɛlɛ la a ka sebaaya sɔrɔ i ka fɛn kelen dama de don ni bɔr'i ta kan n'o tɛ a ye danga a kɛra sababu ye ka dangara nin na o ala kana an labila o tɛ a ma si la a ka i bolofɛn banna o a ma si la a kɛra sababu ye ka tɔɔrɔba dɔ s'i ma o i ka baara tiɲɛna o nin si tɛ ko kafiri ka kɛlɛ ye sebaaya sɔrɔ e kan nka a ka sebaaya sɔrɔ ye jumɛn ye a b'a fɛ i ka bɔ min kan n'i bɔr'o kan an ka hakili to nin na de ka ye parce que kuranɛ o de fɔ ko ninnu filɛ walan tarda anka al-yahud wala an-nasara hatta fo mun f'u k'i fa wa f'u k'i silatunu wa f'u k'i ka nafolo ban wa ayi hatta tattabi'a millatahum f'i k'i ta de bila ka tugu u ta nɔfɛ olu ka kɛlɛ kun ye nin naba de ye n'i y'i ta bila k'a k'u ta ye a b'a kɛlɛ banna bari an k'an janto o la ale kira sabatira u ye fɛn o fɛn ɲini sɔnɔgɔya la yɛlɛmana ko kira k'o don kuranɛ na wala a ka kuma dɔ fɔcogo yɛlɛma kira ko abada kuma in tɛ ne ka kuma ye o ne ta ye laseli dama de wa ma ala rasul illa al balagh o kuma an yɛrɛ ka alakira ladege o la ka sabati kafiru mana kɛlɛ kɛ cogo o cogo u mana ɲini cogo o cogo e ka bɔ i ta kan u mana ɲini cogo o cogo ka tugu u ta nɔfɛ ka sabati o de ɲininen don mɔgɔ de fɛ ko alakira cira a bɛ ala ka ayaw de kalan ale yɛrɛ ka kumaw tɛ dɛ wa yuzakkihim a b'u saniya ka bɔ kafiriya nɔgɔ la kafiriya ye nɔgɔ de ye o wa yuzakkihim a b'u saniya wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikma k'u ladɔnniya kitabu la min jiginna alakira kan n'o ye kuranɛ ye wal hikma nabimaya kodɔn minnu jiginna a kan n'o ye cidenya bilasiralikanw ye a b'u kalan o la wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin k'a sɔrɔ u tun bɛ fili de la ka kɔrɔ fili bangenen alakira ka cidenya de nana ka ɲɛnamaya bɔ dibi la ka kɛnɛ ci diɲɛmaa ye kodɔnbaliya wale minnu bɛ yen olu kɛlɛ ka bɔ n'u ye kafiriya nɔgɔ la ka bɔ n'u ye jogojuguya nɔgɔ la ka bɔ n'u ye filankafoya nɔgɔ la u saniya silamɛya ye saniya ye dɛ a bɛ dusukun saniya a bɛ farikolo saniya a bɛ adamaden ka ko bɛɛ saniya adamadenya bɛ lafiya n'o min aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim al-jalil li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwa al-ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. تكرا ما من شلا أولو كفي عليه ما نتوقف وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. وعلى كرا من دون توبي
ulu be sira fɛ kana ulu ma nafolo alakira tun bɛ to ka anw kofɔ sallallahu alaihi wa sallam ok a tun bɛ yen maa minnu bɛ na ale mantonw na alakira delila k'u kofɔ siɲɛ dɔ la ko a ye anw tɔgɔ fɔ n'o ye maa minnu bɛ na a kɔfɛ maa tɛ den dɔn kɛ k'a kɔsi yɛlɛma k'a balimaw sahabaw ko ko kuma anw t'i balimaw ye ko ayi aw ye ne jɛɲɔgɔnw yɛrɛ de ye aw ni ne bɛ waati kelen na aw ye n jɛɲɔgɔn nka an balimaw bɛ na alakira ka hadisa dɔ la sallallahu alaihi wa sallam ko maa dɔw bɛ na nin na ale mantonw na minnu n'ale ma ɲɔgɔn ye k'a dɔn hali a ka nafolo bɛɛ a n'a yɛrɛ ka denbaya bɛɛ ka to alakira yeli dama kunkɔrɔ a b'o nata sallallahu alaihi wa sallam hali ka sogo k'a f'i ye alakira ye e m'a ye o ka bon an bolo ka se hakɛ min na m'a f'i ye n ko n sogora ka kira ye dɛ kumaw ka teli sisan n ko hali ka sogo ka kira ye n'i m'a ye o daraja ka bon cogo min na an yɔrɔ an bɛɛ b'o nata ya rabbi ala k'a kɛ an ye nka ka sogo ka kira ye kɔrɔ tɛ k'i mana arabu o arabu ye sogo la k'o ye kira ye dɛ parce que maa caman bɛ se k'a fɔ ten ko n sogora ko ka kira ye n'i ko k'a bɛ cogo di ko arabu kɛ jɛ tewu fini e kuma e hakili la ko arabu bɛɛ de ye kira ye dɔnnibaw ko kira yeli sogo la sallallahu alaihi wasallam maa minnu tun b'a yeli dɔn ka kɔrɔ olu ta ye olu ni e y'i dɔn b'a ye sogo la i bɛ fili o ma ko nka maa minnu ta tɛ ten olu ta ye f'a ka sɔrɔ e yɛrɛ kira suraya n'i y'o kalan an fɛn o fɛn sigilen filɛ maa caman bɛ yen e t'a dɔn kira yɛrɛ suraya tun cogo kana filɛ i n'i ka kira kanu bɛɛ kira a farikolo a kunkolo tun bɛ nin cogo in na a ɲɛda tun bɛ nin cogo in na a kamankun tun bɛ tan ko sira kitabu y'o seli o sɔrɔ foto ta t'olu bolo o don olu bɛ se ka min kɛ o y'o de ye u ye kira yɔrɔ bɛɛ cogo fɔ a boloden ŋɔni tun bɛ tan a sen ŋɔniw tun bɛ tan a yɔrɔ nin bɛ tan o kuma n'o fɔra o mana fɔ maa ye bi n'i y'o faamuya ka se hakɛ dɔ la n'i ye o mɔgɔ ye dɔrɔn a fɔra i ye cogo min na i bɛ se k'a dɔn tɛ min fɔra o ye nin de ye nka o si tɛ e bolo tamasiyɛn foyi tɛ e bolo e kɔni mana sogo ka arabu min ye dɔrɔn ni dugu jɛra e ko k'i ni kira ye ala k'a to a ka kɛ kira ye ala k'a kɛ kira ye ala ka kira jira an bɛɛ la ya rabbi ala k'a jira an bɛɛ la parce que an ka sɔli caya ala kira kan sallallahu alaihi wasallam sɔli bɛ jɔn surunya ala kira la sallallahu alaihi wasallam dɔnniba caman bɛ na salaf caman bɛ ala kira yeli fɔ ni sɔli cayali e salatu caya ala kira kan sallallahu alaihi wasallam an bila ma ka sɔli ka dɔn ala kira kan dɛ sallallahu alaihi wasallam hali juma filɛ juma ladabu a bɛ juma ladabu la n'o ye juma su n'a tile ka sɔli caya ala kira kan sallallahu alaihi wa alihi wasallam a silamɛ caman bɛ ɲinɛ a kɔ ladabu minnu bɛ juma la suratul kahfi kalanni juma donya fɛ ani ka sɔli caya ala kira ka juma su ni juma journée kɔnɔ o juma ladabu hadisa kɛnɛmaw nana nka an kɔni whatsapp de b'a bɛɛ nɔ n'anw bolo whatsapp ni tiktok ni facebook e kɔni fɛrɛla dɔrɔn i b'o de dayɛlɛ o de kɛra anw ka kɔlɔsi o de kɛra anw ka kuranɛ ye o de kɛra anw ka fɛn bɛɛ telefɔni kɔni y'anw sogo la sa ka bɔ fɛn bɛɛ ma illa man rahimallah denmisɛnnin dɔw yera a tɛmɛ san 10 dɔɔnin kan a sogora ka alakira ye sallallahu alaihi wasallam a nana fɔ dɔnnibaa min o yɛrɛ kabakoyara o ye dɔnnibaa ba ye bi ma bila dawa la a ko npogotiginin fitinin ma e ye nin bonya sɔrɔ cogo di o tigini ko a ma ko don o don ale bɛ sɔli alakira ka siɲɛ 10 siɲɛ 10,000 don o don atahaddak e tɛ hali 200 kɛ tile hali 200 e t'a kɛ tile kɔnɔ hali ni e bɛ kira tɔgɔ mɛnni minnu kɛ dama sallallahu alaihi wasallam i tɛ sɔli a kan sɔli ala kira ka baaraba de don koyi kuranɛ aya de nana n'a ye inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima sallallahu alaihi wa alihi wasallam ay sɔli kɛ ka caya ala kira kan sallallahu alaihi wasallam don ala kira bɔra a ka so kɔnɔ kana
ka sahabo sila ani sokani a farfuni be a yada mu yamu nga don ko ni soja ko do be alakira sallallahu ka fu akone mai laylu tani ka foni mamin sallallahu nga shenkele ko be solo tigi ga shetan ala ka soli o de kuma kan da directly ka here jigi ka mafa jigi ka bodaw ki ka here ko nyeshi ima o de ala ka soli jonga ma jonga soli de ka kuma kan ka ala diri ka duwaw ke ka ala wili nga ala ere ka soli we o ta duwaw de we directly ka shinga ke wale jigi ka ka soli ala kira kan sallallahu alaihi wasallam o de bo o soro o no ya joy ba sahaba ke dilla ka fa ala kira ko be joli ki ka nga duwaw la soli de ko ka duwaw ke ala kira ko ne ka duwaw nga joli ki kira ko ni yere hakami ge che ko ne ba atla fly ne be duwaw ke nga ngena ma ko no be klanje be ke soli e ka be to klanje ke nyada ka duwaw ro kira ko e here ko ngani do faraka ko de here ka che ko kuma batla sabai be klafla mboke e soli e ka kele bo ke nyere kira ko e here ko nga hal sani do faraka ko de here ka che a foka sero la sa fana na sero la kira ba fo do faraka che ko sidansa nete foi ke nyere ibli bi soli e ka te dama kudai nine wani be fon fo sa dugo wala ne bo beke soli e ka a kira ko kuma sa o soli ayai oni wasa i hami kula wa yujrumuna yafa ani jon hamid la yujrumu yafa ra to mi je la ti hami je ko bo kono la haro ko ko ku hami ko bi wasa i hami kula wa yujrumu yafa ata nga folo don bo folo ma ko to lo ngeke sallallahu alaihi wasallam nabi angon be girina te dron angon me yon ko ci la te dron même ma ngan ci la te dron folo karamo di folo halma ko to lo ngeke ala kusmana jango soli ala nabi sallallahu alaihi wasallam ya rabbi ala ka no ya amma ko bana ala kira sallallahu alaihi wasallam ay an go fo mi nge ko ama ko o mo ndu e bulu don tugodi imando mun miranda fo wati jawna fuka tashi alqiyama sanga sen e bulu don tugodi ni bulu ya alqiyama yu don tugodi kimando ko kira ko ma sallallahu alaihi wa sallam ko ne ko ni baga ngenyo ngani baga fi mawdu ni do tinda jele do wal manu o singala o jele do karu be flito o chela asaba ko ko tefi akop manem mando mina o sogola no e sildi tayoro no olu jembe sildi kembe ka sildi noro kembe kulu je ka teme ko fari fatoka kira ba mando ndo ni o sildi tayoro de sildi tayoro no ni bi sildi taybi yoro munun ko no e nyeda ni tegani senunu ko olu de sildi noro de bi yele olu fe olu bi yelele ko ala kira ko ala ba mando ndo ni ko de we mando mbeseli kira mando bin sebe beseli ko bay meni ni silji fadwi si ma ke seli reba fa era bina doni mi o yika silji tanobi bana ngan jando silla wa to ala kira ka ji kena mom chama be silji fana fadluka silji samandia ko samandia o be silla ka fo mina seli mi silji ta o da matede o ye fardai ni bina sili bi seljita nga selji yere tali alkira ya hadisa chaman fola be selji tafsa mandia ni adoy la haribina doni seljita no olude bin noro katme farkolo fato awa okmana ko alkira sallallahu alaihi wasallam aye alay nin kibaru yim fo ay ko amando do bina ulu mana folo ko alami nin ke ala kray nim bu yandun ke ala kray huwa al-aziz al-hakim dhalika fadlullah yu'tihi man yasha wallahu dhul fadl al-azim ko ala di samandiyati bilbiliti do abadi mamani mami aja fana samandiya mun gara ala kray sallallahu alaihi wasallam ala ka krengere ludo ala ya buyani ay ka porotani ay kaf saya
katime adama de beka ka fsaya katime chide beka ka fsaya katime nabiyuma beka o alay on le fanani europe am mandoyamba ko sayanti biya bi la kala fi o mandoyen alay kira ka fsamandia ji woraka da am mandunga mandoy fana ka fsani mantobe kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nas تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله أو لكفسا من تبه من بويرا بغض تأمرون بالمعروف أبيون يأمرون كل مون وتنهون عن المنكر أبيون الذي كبوك جمولة وتؤمنون بالله أبدا على الله فأنا على كرا كانوني بارو أقولوا تشايا فكم بكرا كانوا سيزي جود سكونا صلى الله عليه وسلم أبو بارو تشايا وكي جسر على كرا الذي يفي كي جسر على كرا بكم من فيها بكوالي من فيها بالتبيا من فيها كذاك على كرا كقدوة كقدوة فانا كبفر نيونغ على كرا نفولتو كالذي يروب على كرا فاندون الذي يروب على كرا ما لا فيلون الذي يروب على كرا لجرا بجلون يمام نصر لوكا الذي يروب على كرا على كرا نene abela kadaka ko beka twale no feka ala digi لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا يفون في اللجنة مالا يبي توم يرد السرور على كرا نفيا وكوينا بيرب لسرني من أنغاني على كرا دون صلى الله عليه وسلم كتبيا دون كجو دون ككولو دون على كرا من في أنغو دون أكمل في أنغو دون كعلى كرا دون كديم دون كديم دون كتبيا دون أكفسا كتما مكة كان يرى سقولني كومونيتي أنا على كرا كفولي تايا نوي كسولي تايا أكا ومن أحب شيئا أكثر من ذكره ما يفهم كم وفولي بتايا دكم واتي يام بلا نوتي على كرا صلى الله عليه وسلم السلف الصالح كرا ركلنا صحابه أني ما منفردوكم التابعين أني منفردوكم على جون من تمنو أولو دو مثالية دو جرا على كرا كمنا دو كابولي أنا نتوى أنا كرا كانوا كيولي تاكوانسا أنا نجسر على كرا صلى الله عليه وسلم أكانوني أنا تشنتيا أنجولا أنكيولنا على كرا دمننا على كرا كانوا كتما عيرك كانوا كتما عندونغا كانوا كتما مقبوك أنا سبحان مالك يولي لك وعلى كرا يولي صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين كعود لك للدين لمن أبدا كل من يبسي ألما كبيتي الجنة كونودوما فوني محمد دي كانوا كايرو دي كانوا كبويا أيرو من والده كتما بانباك أبانبا فلا كان كانوا كتمو وولده كتما أدو والناس أجمعين بل كتما جيم ما يربك سا إرواية ولا لا ومن نفسك هل كتما يركفا أيوة فومر أنا ما بعرف كرا كانوا كتما في بك كتما يركنك أنا على كرا كانوا صلى الله عليه وسلم وبدوني وبالسبتي جوانا نتمشي منوي نجوا منوي أنا أنجسري وجوا كلامي في أنا أنجسري كأنيرا كلا ولا كأنديون كلا ولا كعلى كرا بنياجرا أنا دمبيا كبنياجرا ما يكودو بكبي أبي ما من بدو كلام أبو دتو ده تارو هو كرا كفلو ما دو تمنا كرا ما دو كان يشي كرا ما ترى يارو شرائع من فعل كرا كهكلا وتك ما دو فليامو هل كي كان قرطة كرا سام فانسام صحابه وين لبتو هل كرا فاتولي كوفي هل كرا فاتولي كوفي كرا كمسري كنو سون ماشيكي ما كا قرطة هل بي الله دموتو بي ربي على كان جيدي لمدي على كان جيدي على كرا كمينا على كرا كانوني شينكا يا ربي على كو نويا أين على كان فرا أمانتو أنو فتوبا شينتيوكا جينا أن الله على كرا يلي كاما كومباي جينا كان كاما كومباي الله
يا ربي على كراك الدرابوج والجماعة على كان فرأوك الكيامة كنك الكوثر كوجي على كرابنا مامن لمي ولا يا ربي على كان فرأو جماعك على كان جيدي لمن يرى على كان جيدي على إسرائيل. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين. اللهم صل على سيدنا محمد في الآخرين. اللهم صل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.